Segun kɔrɔ nin y'a volume naaninan ye an fɛ. Segun kɔrɔdɔnnaba in, Muhamadi Ibunu Sirina, ale ye min fɔ segun kɔrɔ la, an bɛ kuma ni o de ye. Ka segun ka kɛsu ye, a bɛ se kofɔ. A kɔrɔ dɔ fana ye hami ye. Nka ni maa min segunna ka i yɛrɛ ye kɛsu kɔnɔ, o bɛ masaya belebele sɔrɔli kofɔ. A bɛ adamaden kisili fana kofɔ ka bɔ gɛlɛya kow la ani ka hamiw banni. Fugula yeli segun na, a bɛ dɔnni kofɔ ani bonya. Ni muso segunna ka fugula ye a kun na, ni muso gana don, a b'a ka furuli kofɔ ni cɛ ye, cɛ min ye jɔyɔrɔbatigi ye. Ka i yɛrɛ ye halo la segun na, a bɛ bana kofɔ, bana min n'a ti furakɛ abada. A bɛ adamaden ka filibanciya fana kofɔ. Ni maa min segunna k'a ye i y'i ka fini bɔ nka i lebu ma da kɛnɛ kan, o bɛ adamaden kisili kofɔ ka bɔ bɛnbɛnbɛn dɔ la min kun labɛnna i kama. Nka n'a kɛla jamama yɔrɔ la, o bɛ adamaden ka gindow dali kofɔ kɛnɛ kan ani lebu. Ka segun ka i yɛrɛ ye maa seliji la, n'o ye bolokoli ye, o bɛ hami belebele kofɔ. Sa yeli segun na, ni cɛgana don, a b'a ka furu kofɔ. A bɛ wari fana kofɔ. A kɔrɔ dɔ fana ye juguya ye. A bɛ juguya kofɔ ka bɔ i masurunnamaw yɔrɔ. Nka n'i segunna k'a ye i ye sa dɔ sɔrɔ segun na k'a mara, sa in kɛla e yɛrɛ de ta ye, a tigilamaa k'a dɔn k'a fɔ a bɛna masaya belebele sɔrɔ. Ka segun ka gilasi ye, o bɛ garisɛgɛ kofɔ. N'a tigi ye banabaatɔ ye, a b'a ka bana kɛnɛyali kofɔ. Ka segun ka jiriden ye, ni jiriden timiman don, o bɛ nafa kofɔ ani garisɛgɛ. Ka segun k'a ye fini jɛman b'i kan na, a bɛ hɛrɛ kofɔ. Ni binkɛnɛ don, o bɛ adamaden ka bandiɲɛna kofɔ ani ka ala bato. Ni finman don, o kɔrɔ man di. Ka segun k'a ye fini bilenman b'i kan na, ni muso don, a bɛ hɛrɛ kofɔ. Ni jɔyɔrɔbatigi don wala masakɛ don, a b'a ka pilasi lafuli kofɔ. Ka segun ka layi ye, a bɛ wari haramuyalen kofɔ. A bɛ adamaden ka cogoya yɛlɛmali fana kofɔ. N'i kun bɛ nɔgɔya la, a bɛ gɛlɛyaw natili kofɔ i ma. Nka n'a tigi ye banabaatɔ ye, n'a y'a ye a ye dɔ dun layi in na segun na, o b'a ka bana kɛnɛyali kofɔ. Ka segun ka i yɛrɛ ye kalandenya la, maa bi k'i kalan, n'a tigilamaa ye fantan ye, a b'a ka nafolo sɔrɔ kofɔ. Ni filibanci don, a b'a kandali kofɔ. Ka segun k'a ye i farisogo bonyana, e yɛrɛ dancogo, i farisogo man bon ka se hakɛ min ma, k'a ye a bonyana ka se o hakɛ ma segun na, a kɔrɔ dɔ ye siban ye, a kɔrɔ dɔ fana ye jɔyɔrɔ ye ani garisɛgɛ dɔ sɔrɔli. Nka a kɔ man di a tigi la. Ni maa min segunna ka tamaro ye, n'i ye dɔ dun tamaro in na, a bɛ garisɛgɛ kofɔ. Ka segun k'a ye maa bɛ ka i bagabaga, o kɔrɔ ka di kosɛbɛ, a bɛ niyɔrɔ sɔrɔli kofɔ. A kuma in na, ni ni maa bɛ ɲɔgɔn na, i k'a dɔn a tigi tɛ s'i la abada. Sɛbɛn yeli segun na, n'o ye sɛbɛnden ye, a kɔrɔ dɔ ye taama ye. A bɛ kɔnko dɔw fana natili kofɔ adamaden ma. Ni cɛ segunna k'a ye si bɛ i sin na, n'o ye sinji ye, ni fantan don, a bɛna kɛ nafolotigi ye. N'a sɔrɔla cɛ in ma furu kɛ, a b'a ka furu fana kofɔ. N'a sɔrɔ hala ma furu kɛ, a k'a dɔn n'a ye furu kɛ, ni Ala sɔnna, a bɛna denw caman sɔrɔ. Ni bogotigi don, ka sinji ye a sin na, a b'a ka furu kofɔ. Nka ni muso don min si janfalen don, ni setigi don, a b'a ka fantanya kofɔ a n'a ka wari tiɲɛni. Ni muso y'a ye segun na a sinw bennen don, ni denw b'a fɛ, a bɛ densaya kofɔ. Ni den t'a fɛ, a b'a ka fantanya kofɔ ani hami. Ka segun kungo wulunin na, ni cɛgana don wala musogana don, a kɔrɔ dɔ ye furu ye. Ni maa min segunna k'a ye i ye kungo wulunin nɔnɔ min, n'a tigi ye banabaatɔ ye, a b'a ka bana banni kofɔ. Ni banabaatɔ tɛ, a b'a ka hamiw banni kofɔ. Ni maa min segunna k'a ye i ye misi kunkolo dun, o bɛ se belebele sɔrɔli kofɔ a tigi fɛ. Ni jagokɛla don, a b'a ka jago yiriwali kofɔ. Fo n'a sɔrɔla i yɛrɛ ye a ye segun na misi in tun ye misi bilenman ye. Ka segun k'a ye i ye misi sɔrɔ segun na, misi cɛman, ni muso don, a b'a n'a furuɲɔgɔn cɛ bɛɛ kofɔ. N'a sɔrɔ a ma furu, a b'a ka furu kofɔ. Ni denmusotigi don, a b'a denmuso ka furu kofɔ. Kungo kɔnɔ misi yeli segun na, o bɛ baara sɔrɔli kofɔ a yebaga fɛ ani hɛrɛ. Ɲaamɛ yeli segun na, a kɔrɔ dɔ ye voyage ye. A bɛ saya fana kofɔ ni banabaatɔ don. Ka segun k'a ye i bɛ jumadon na, a tigilamaa k'a dɔn k'a fɔ Ala bɛna bɛna a ka kow ɲɛ k'a d'a ma komi a ka d'a ye cogo min. A bɛ nɔgɔya belebele kofɔ gɛlɛyaw kɔfɛ. Ka segu k'a ye i bɛ ka seli janaza dɔ kan, o kɔrɔ ka di. Jama yeli segun na, a bɛ adamaden ka alajɔnya kofɔ ani ka bato caya, a kɔrɔ dɔ ye o ye. A bɛ adamaden ka pilasiw kɔrɔ tali fana kofɔ. A bɛ dɔnnibaa fana kofɔ, maaw bɛ dɔnnibaa min ladegi a ka baaraw la. Habatu sawuda'u yeli segun na, o kɔrɔ ka di. N'a tigi ye banabaatɔ ye, a b'a ka bana kɛnɛyali kofɔ. Ka segu k'a ye i hijila, o bɛ adamaden ka alajɔnya kofɔ. A bɛ i kisili fana kofɔ ka bɔ gɛlɛya kow la. Ni juru b'a tigi la, a k'a dɔn a bɛna a kana juru in sara. Ka segu k'a ye i ye fara bugɔ wala i ye gɔngɔrɔ bugɔ, n'o ye gabakuru ye, ji bɔla a la, o bɛ garisɛgɛ belebele kofɔ, a tigilamaa bɛna min sɔrɔ. Nɛgɛ yeli segun na, a bɛ wari kofɔ. N'i y'a ye nɛgɛ in b'i tɛgɛ, nka ni i y'a ye i bi ka nɛgɛ in yeelen segun na, o kɔrɔ man di. Ka segu k'a ye maa ye i hasidiya segu in na, a b'a tigi ka fantanya kofɔ. Maa min hasidiyala, a bɛ o jidili kofɔ a garisɛgɛ la. Ka segu k'a ye binw bɛ ka falen, o bɛ adamaden ka lahalaya ɲɛni kofɔ ani ka laɲiniw sabatili. Wala i y'a ye binw bɛ ka falen e yɛrɛ de kan, o fana bɛ hɛrɛ belebele kofɔ, a tigilamaa bɛna min sɔrɔ. Ni maa min segunna k'a ye i sigilen don sebedɛbɛ kan, a tigilamaa k'a dɔn k'a fɔ ko bɛna a sɔrɔ, a bɛ nimisa min na kosɛbɛ, min bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Ka lɔgɔsiri dalen ye i kunna segun na, a bɛ tugumali kofɔ. Ka segu k'a ye i kuu dila wala i kuu bi ka di, a bɛ hɛrɛ sɔrɔli kofɔ. Ni banabaatɔ don, a b'a ka bana kɛnɛyali kofɔ. Fali yeli segun na, a bɛ voyage kofɔ. Nka ni i y'a ye i yɛlɛla fali in sanfɛ, o kɔrɔ ka di. Jɛgɛ yeli segun na, a bɛ hami kofɔ ani gɛlɛyaw. Muso ka segu k'a ye i b'i ka laada la, a b'a tigi ka fili kofɔ, fo n'a sɔrɔ a y'a ye a y'a yɛrɛ sanuya ka bɔ laada in na, o bɛ kanda kofɔ. A b'a ka hamiw fana banni kofɔ. Ni cɛ don k'a ye laada nana i ma, a b'a ka fili kofɔ ani haramumakow kɛli a fɛ. Ka segun ka bololanɛgɛ ye min dilan bɛ ka bɔ sanu na, ni cɛ don, n'a sɔrɔ i muso lajɔlen don a waati, i k'a dɔn i bɛna dencɛ sɔrɔ. Nka ni bololanɛgɛ in karila, a bɛ furusa kofɔ. Ka segu k'a ye bololanɛgɛ koronna i tɛgɛ la, a seerela, ni faama don, a b'a ka fanga tiɲɛni kofɔ. Nka ni muso y'a ye bololanɛgɛ dili ma segun na, n'a sɔrɔ a ma furu, a k'a dɔn a bɛna furu. N'a sɔrɔ a furulen don, a k'a dɔn a bɛna den sɔrɔ. Ka segu k'a ye i bɛ ka datugula datugu wari da la, a bɛ jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔli kofɔ a tigi fɛ a n'a ka nafolotigiya. Ni maa min segunna k'a ye dɔ bɛ ka fɛɛrɛ dɔ labɛn i kan, a bɛ ka plan kɛ i la, i k'a dɔn k'a fɔ Ala bɛna i dɛmɛ, i bɛna se sɔrɔ. Ka segu k'a ye i bɛ ka yɔrɔ dɔ ci, o kɔrɔ man di. A bɛ lajarabiw natili kofɔ adamaden ma. Ni maa min segunna k'a ye i ko i bɛ kuma, i ma se ka kuma, i nɛn minɛna ka bɔ kuma ma, a tigi k'a dɔn a bɛna kɛ kumakan farafansiyalen tigi ye, wa a k'a dɔn k'a fɔ a bɛna se sɔrɔ a juguw kan, wa a bɛ garisɛgɛ belebele sɔrɔli fana kofɔ a tigilamaa fɛ. Ka segu k'a ye i y'i ka sabarasen fila bɔ i sen na, a b'a tigi ka hamiw banni kofɔ. Ni maa min segunna k'a ye i kɛla nɔnabila ye ka i sigi dɔ nɔ na a ka pilasi la, dɔ kun bɛ pilasi dɔ la, e kɛla o tigi nɔnabila ye a ka pilasi in na, nɔnabilaya kalifala i la. Segu in kɛbaa, n'a sɔrɔ maa kɛmɛ ka layidu ta i ye, i k'a dɔn layidu in bɛna bɔ a sira ma. Ka segu k'a ye i bɛ ka lɛsogo dun, wala k'a ye i bɛ lɛ sanfɛ, a bɛ wari dɔ sɔrɔli kofɔ a tigi fɛ, wari min tɛ wari jɛlen ye. Korokara yeli segun na, o kɔrɔ man di. K'a ye segun na i sirannen don, i ja tigɛlen don, o bɛ hakilisigi kofɔ a tigilamaa ye ka bɔ siranya kow la. Buguso yeli segun na, a bɛ nisɔndiya kofɔ. A kɔrɔ dɔ fana ye voyage ye, a kɔrɔ dɔ fana ye muso ye.